Bamanyari chen muso demseni mabakoroba limana ka foka awali nyumando amunube ka radio Joliba lame minye somada fe kuna fundi gafeuye limana olu lase wati sera gafe menumbi 7 ambalma kuna fundi lawfe limana 7 kala olu ba 7 ontaye lakaliye bamanankan yere la ula dongoro do anfe anaye kan konoto mana sanga bi saba sura fukase akanye tawma limana ambiye ni kenenka kuna fundi 7 kulu lakali awye bamanankan wasa abseka famia sura chumina kuma sokona ya abalmake Amaru Jallo minye Boubacar Traoré grand B ale bolobe nega krafela bamakona lamini ambi befo minu ma lame bololo fana sanfɛ ambi bela jele fo ka segu kaw fana fo daka gunka fana ban lame keme ani murumuru kelenka ambi befo ka be wale nyando au bisimila kuna funu keneka Joliba kuna fundi 7 follow oye le républicain ale kumana limana républicain ka kumana bi follow oye ka foko minye AM no ye lokoldeunga tomimbe ni obinyo soro konala Association des élèves étudiants du Mali bakurumbala okama ko AM limana oluni muka ministry mimbe kalango ere kuna sanve kalango limana ko uye nyogoye yoro AM ale ka biro kura sigira makura ode blala anyema ni watina ajarala ka fo biro kura mi ni nobe AM togola limana oni ministry ka nyogoye ka kudo dajira nyogona républicain ka kumala limana ko owede nyogoyen yere kunwe ajala ka fo abi dokun damado bo sisan uka nyogoyen minkera no ye congrès o tago mugani konotona martikalo intleta aninani samba flani mugani kele association des élèves étudiants du Mali AM anga lokal dombe nyon sorto mi konala nyema kura ode sorola ko stratégie nuna atoy ko Sirima Seydou Nyari ale koni bisimilala minye uka ministry fe mimbe sanve kalanso kuna professeur Amadou Keita avril kalo yere tletan ani saba temenina samba flani mugani kelen ayreka ministry dagairo la olasa communiqué mini mimbe talike gouvernement ministry nye uke mimbe Amadou Keita kofo limana ayajira kafo ani ayem mauka nyogoye no e Sirima Seydou Keita naka biro ma bela jele limana ko abido kum konala ode ko ayem kabi asigira limana jekulu kura min sigile ni kala dilkandi uma kerengereniala ayele lahini yere kira Seydou ngafo Sirima Nyari fe ale mimbe ayem nyema yala bi wala sa ani ministre sonyu ka seka bara uke nyombolo ajarala kafo ni bara mini ayem yoro lakoldeun jalaki chaman talendu kanyeshi umani wati labaina ayere ka fola ko ayam bina blamina konnala ale yere kile ka nyama ya soro sabu kabi nyama ya kalfarala no ye Sirima Seydou Nyari ako ayam kana keble libana bulungon uluka ke bulungon de tamashire ka foko fen febe ke kalango stratégie nuna ko jugula sanve kalanso la ulude misalu ye uluka nga misali nyuma njira ni olu nana ke kojugu kebawye jonde be la dlikandi ko fe mo mabli kaseka danteme wale ko ntaka bo anga kalanso konala Sirima Seydou Nyari ayem nyama ba aka kuma kera oye ako ani ministre ka nyoy sabu limana makoro odebe fenfin je nedo aka olu blasira ako uladi mini aka be ministre jorola ani afana aye lokol karamo yake aka ulu ladi ka ubla sira oye ko ere kumbai olasa limana ko sayna lokol deun wati labaina uka nyogoye minumbi ke anubi nyogol lajere minu ke ba soro abita kunje minye kelawla uyere daman nyonche marfatawni besetaw kata nyogon jogi minye Sirima Seydou Nyari akubi lokol deun be feka bo ode konala pipiu ka la kolso limana sanve kalanso kodo ka bela jele do berla beremi ni kalande bebe seka kalanke here ani bade konala aya jira ka fo fana ko sanve lokolso limana abilama akera ina foko maminumbe demseni minumbe ni ubita kalanke utita dorela diplôme yini ko noye gafeuye nga kafo ere kata donia yini okuma de bana na peu olu kelon de bitake te wulawe wa olu kelon de bitake vagabond ye du konala ako ote nyumaye ote togo nyumaye anga kalansoma ministre ya jira ka fo wala sani mbele jile ka ban olu koni sigile do ka ayem kono
fɛn fɛn ye sira ɲuman ye bi ni ayam kan ka don o da fɛ olu bɛ ayam dɛmɛ o baara la sango u nanen min filɛ nin ministre ko nin jara olu ye kosɛbɛ baara o baara bɛ bi n'a bɛ kɛ ayam tɔgɔ la n'a kan ka kɛ kalandenw duguma kalandenw ni sanfɛ kalandenw ka se ka u bilasira a kɛra kalan wɛrɛw ye formation na ɲɔgɔnnaw ministre so in ko ana i jɔ o kɔrɔ walasa don nataw ka kɛ tɔgɔ ɲuman ye an ka sanfɛ kalanso ma kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ le républicain kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba kunnafoni de sɛbɛn bɛ ni o ye nouvelle horizon ye ale kumana limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye baara minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna na n'o ye yɛlɛmaniw ye limanaw yɛlɛmaniw politiko nasira n'a ɲɔgɔnnaw la a jirala k'a fɔ ko ɲɛma ma bɛ yen nɔ o sugandira a ko da fɛ ka se ka o bila baara ninnu ɲɛmaya la Mohamed Al-Hussein Touré ale kun ye Ibrahim Bokar Keita ka waati la ale de kun ye min ye secrétaire général ye ka ta san 2013 kana bila san 2016 la fasiridi sɛbɛn min ye nouvelle horizon ye a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ premier ministre ka yamaruya de don ale ye lajɛrɛ min kɛ politikimaw diinɛ ɲɛmaw jamanadenw ka taa se maaw ma bɛ ko e da bɛ se ka don jamana ko la syndicat n'a ɲɔgɔnnaw ani hali maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na accord d'Alger limanaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan a mars kalo tile 15 tɛmɛnen na san 2021 centre international de conférence de Bamako la limanaw ko cɛmancɛ fanga sigilen don yɛlɛmani minnu kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ a kɛra politiki ko ye o a kɛra kalata ye o a kɛra fɛn o fɛn ye jamana kɔnɔna la a baara in man ka kɛ maa si de kɔ o de la baara in kɛra mars kalo tile 15 tɛmɛnen na limanaw comité min ni o de sigilen ni jɛkuluba don jɛkulu min ni maaw bɛna sugandi ka bila kɔnɔ olu de bɛna a baara kɛ jɛkulu in o ko min ma ko comité stratégique pour les réformes politiques et institutionnelles limanaw o de ɲɛmaya taara ka di Mohamed Al-Hussein Touré ma maa min ye nin ye limanaw ni politiki maa tɛ a da tɛ politiki la nka min ye technocrate don a jirala k'a fɔ maa dɔ min ni ale fana de ye kun bɛ Ibrahim Bokar Keita kɛrɛfɛ secrétaire général la jamana yɛrɛ ɲɛmayaso la ko premier ministre Muktar Wan filɛ nin ka danaya ta ka d'a kan limanaw a ka se ka baara ninnu kɛ yɛlɛmani minnu kofɔlen filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔna la ale ni maa caman de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ yɔrɔ baara in a bɛna ɲɛsin hakilila damadɔw de ma hakilila falen-falen politiko o yɛlɛmani ko la cɛmancɛ fanga yɛrɛ kuntilenna ye min ye limanaw ka se ka galabu don o la ka kuntilenna di ni ye jateminɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bila an ka jamana kɔnɔ ka sigi kɛ o kunna ale bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ani kuntilenna min baara boloda kuntilenna min bɛ transition yɛrɛ bolo limanaw nin bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye min ye Mohamed Al-Hussein Touré a bɛna sɔnni sigi min kan nouvelle horizon ka kuma la limanaw a jala k'a fɔ comité min ye nin ye a maa caman de fana bɛna sugandi ka bila a kɔnɔna la o maaw la politikimaw b'a la syndicats b'a la maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na olu b'a la ani musow ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen limanaw olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ hali an ka laadala ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw bɛɛ de bɛna bila sugandi ka bila kulu in kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ baara minnu bɛ yen bi ni o ye o tɛna taa k'u bolo da fiyewu o ye mara cɛman bɔli baara minnu bɛ sen na ka taa se min ye an ka kalataw baara olu fana bɛna kalifa u la a jarala k'a fɔ baara belebelebaw de bɛ yen minnu bɛna kalifa ni comité in na o la sa limanaw a maa tɔw bɛ yen minnu fana bɛna sugandi premier ministre fɛ donna nataw la Ibrahima Kone ale ka fasire nin ye ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔna la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ nin waati in na yɔrɔ kurantigɛ limanaw o kɛn bɛ an jamu ye nin waati in na kurantigɛ su tɛ tile tɛ jamanadenw kɛlen don k'u ka dimi de jira an ka cakɛda min bɛ kuran di Mali ma n'u k'a ma énergie di Mali EDMSA limanaw ko nka EDM fana y'a ka fɛla fɔ a ko in na nka n'i ye jateminɛ kɛ kurantigɛ banbali min na o kɛn bɛ an jamu ye nin waati in na limanaw kuran yɛrɛ kɛn bɛ i b'a fɔ ko kokura Mali kɔnɔna la yan nɔ k'a sɔrɔ dun kabi Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta limanaw kuran ko o taara ka bila an ka jamana kɔnɔ
nga hali sisan limana jamanadenw kende ka wasa sɔrɔ kuranko ina duguba kɔnɔna tɛ duguba kɔnɔ hali an ka togodaw la kuran bɛ tigɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa jamanadenw a kɛra réseaux sociaux sanfɛla ye a kɛra maa min b'i ta fɔ a da la limana kabi ko san 2012 Amadou Toumani Touré ka fanga binnen limana fo kana se sisan ma nouvelle horizon ka fɔ la limana kuranko kɛra an ɲɛ b'a la ye a tɛ ka se ka mago bɛrɛ ɲɛ malidenw ye walasa an bɛ funteniba bɛ senna nin ye kurantigɛ n'a fɔra o fana kana fara kan yɔrɔ an b'an komi ka taa an jami walasa san o san limanaw ni kuma kelen de bɛ fɔ kurantigɛ dɔ de bɛ fara a kan san o san yɔrɔ o tɛna se ka kɛ jamana taabolo ye énergie di Mali maaw yɛrɛ ɲɛfɔli min kɛ a ko la olu ko an ka kuran dɔ bɛ bɔ Côte d'Ivoire fɛ yen n'a bɛ tɛmɛ Sikaso ka na Mali kɔnɔna la yan ko o sira in dɛ kuran min bɛ bɔ yen o de ko tiɲɛni dɔ de donna o kunna o tiɲɛni min ni communiqué min ni u y'o kɛ avril kalo in tile 13 tɛmɛnen na k'a jira k'a fɔ olu nɔ t'a la tiɲɛni min kɛra o kuranso in na n'a bɛ tɛmɛ Sikaso ka na Mali kɔnɔna la o de ye caman bɔ kuran yɛrɛ fanga la limana kuran hakɛ min ni o kan ka di a bɛ taa megawatt 70 la nka sisan a jiginna ka na fo megawatt 30 la o kɛmɛ sababu ye bɛɛ sen de ka kuran sɔrɔ i sagoya la Côte d'Ivoire réseau min bɛ bɔ yen ka na Mali kɔnɔna la yan ni o tigɛra limanaw ko o de kɛmɛ sababu yɛrɛ ye a tile damadɔ in na an ka kuranko a sen de ka sira sɔrɔ wa ko halisa a sen de ka dilan dɛ énergie maaw ka fɔ la o kɔrɔ ye ko hali sisan an bɛ se k'an sigi ni kurantigɛ ye don nataw la kuma in nin an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'essor ye ale kumana limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ Mali ni Faransi u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la bɛnkan dɔ don ko ka fanga don an ka marabolow la min ye collectivitéw ye ni ye jateminɛ kɛ limanaw jamana ka lasigiden minnu bɛ jamana kɔnɔna la a kɛra gouverneur ye a kɛra préfet n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ an ka marabolow kɔnɔna la limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara Tombouctou Gao Menaka ani Kidal ka se ka dɔ fara olu fanga kan a jirala k'a fɔ Faransi u ka cakɛda min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna la yan n'o ye agence française de développement ye AFD ani ministreso min bɛ yen ni o bɛ administration territoriale kunna limanaw olu de filɛ nin ye k'u bolonɔ bila sɛbɛn in na sɛbɛn min n'a bɛ don hukumu kɔnɔna la limanaw ka se ka baara dɔ tun bɛ yen a kun daminɛna kabi san 2020 ka se ka baara in ka tɛmɛ n'a ye fo ka se waati dɔ la o de ye laɲini yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ Tombouctou Mopti Gao Menaka ani Kidal o yɔrɔ kofɔli minnu ye nin ye ni jamana ka lasigidenw bɛ yen a kɛra conseiller ye a kɛra autorité intérimaire ye a kɛra gouverneur ye a kɛra hali conseiller ye a mana kɛ fɛn o fɛn ye minnu bɛ ka jamana ka lasigidenya baara kɛ ko olu de dɛmɛtɔ don a jirala k'a fɔ miliyari 1 ana a kunkanfɛn o de kan ka don baara in da fɛ san 2020 ani san 2021 cɛ a jirala k'a fɔ nin ye baara dɔ de ye min ni yɔrɔ ni jateminɛ kɛ lakanabaliya min ni o kɛmɛ sababu ye foroba cakɛlaw caman de kɛmɛ ka kɛnɛ bila nka ka se ka ninnu galabu dɔw la k'u to u sigiyɔrɔw la jamanaden minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu ka se ka jamana yɛrɛ ka nafa sɔrɔ ka jamana bɛ baara minnu kɛ a ka se ka don bɛrɛla olu yɔrɔ ninnu na jamana ka lasigiden minnu filɛ nin ye ka se ka u dɛmɛ limanaw ka to u sigiyɔrɔw la baara in ko AFD maaw ka fɔ la a bɛ don o de da fɛ ministre Abdoulaye Maïga ale min bɛ administration territoriale kunna ale yɛrɛ ka fɔ la lieutenant colonel a ko foliba de bɛ ta ka ɲɛsin AFD ma nin baara in siratigɛ la sabu ka se ka dɛmɛ min na o ye nin ye limanaw ne a bɛna kɛ sababu ye an ka préfet ni sous préfet minnu bɛ nin dugu kofɔlen ninnu na ka se ka u dɛmɛ u ka to u sigiyɔrɔw la jamana ka laɲini kun ye nin ye a bɛ waati jan bɔ wa laɲini min don fana olu kun sigilen don a kunna a bɛ waati jan bɔ AFD kɔni filɛ nin ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma jamanaw ko ɲɛtaa don sango Mali yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ni an ka faaba o ka jan n'o ye Bamako ye n'i ye jateminɛ kɛ Faransi ani Mali cɛ limanaw baara min ye nin n'a dabɔtɔ don a na kɛ sababu yɛrɛ ye don nataw la min ye lakanabaliya ye hali ka caman bɔ
o ko ninnu na. Kuma ye nin ye, an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, aw bonya bi kunnafoni la. Joliba Fm. Ni an tora kunnafoni lakalili la, limanaw kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye, ale kumana limanaw ko min ye Sema ka cɛba min na a fara tarata yɛrɛ sɔgɔmada fɛ, Sidi Ibrahim Uldo Sidati a yɛrɛ ka so, limanaw ko siganama dɔ bɛ o tɛgɛ kɛra o la, o kɛra Bamako yɛrɛ aéroport la. Mayin ko a tɔgɔ de ko Ali Uldu Ala a minɛna kunungo araba avril kalo tile 14 a pankuru jigi kɛnɛ min filɛ nin n'o tɔgɔ dalen Modibo Keita la Senu. Mayin a jirala k'a fɔ ko a siga kɔni kɛra la, wa maa minnu ye Sema ka ɲɛma fa n'o ye Ibrahim Uldu Sidati ye, a na kɛ cɛ yɛrɛ k'a kun bɛ ka bɔ Bamako yan k'i kunda Tombouctou de kan. Ni ye jateminɛ kɛ limanaw sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu bolodara premier ministre fɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko e senyera Sidi Urdu Ibrahim Sidati ale fali la, limanaw ko a sɛgɛsɛgɛliw a bɛna fɔ premier ministre kun ye layidu min ta, layidu in ko a bɛ ka bɔ a sira ma, ka sababu kɛ siganama min minɛnen nin n'o Ali Uldu Ala ye kunungo Bamako aéroport la Modibo Keita ni cɛ in kun bɛ k'i kunda Tombouctou kan. Maa minnu bɛ kunnafoni kalama, olu dɔw y'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ Tajuru Sidi Uldu Ibrahim Sidati ale ka fali, limanaw ko janfa b'a kɔrɔ dɛ, sabu maa dɔw bɛ minnu kun kalenkan ye ko fɔ u ka Sidi Ibrahim Uldu Sidati ko a yira janfa la, janfa min ni a jirala k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ n'o ye barabisiw ye, barabisiw no arabu fasugu dɔw do, limanaw Tombouctou mara la olu de kalenka do ko fo maa o maa bɛ yen k'u y'u janfa, limanaw k'u na wulikajɔ ta ka o tigi sɛgɛrɛ. Maa min minɛnen ye nin ye, a jirala k'a fɔ ko Mayin a b'o o jɛkulu in kɔnɔna la, jagokɛla do gosikaw fɛ yen nɔ, wa a yɛrɛ a fa limanaw o yɛrɛ fatura kɔsa in na k'a sababu kɛ AVC bana ye, o fana bɛ jɛkulu in kɔnɔna la. Mayin ko a yɛrɛ kun minɛna barika ni maaw fɛ, nka u tilala k'a bila o kɛra ka kɔn bin ye. O la sa a jirala k'a fɔ Uldu Sidati maa minnu bɛ yen fana n'o olu kun ka wulikajɔ ka bɔ a nɔfɛ arabu cɛla tawudenikaw fɛ yen, ko a fɔra ko yɔrɔ minnu bɛna tila n'o yɛrɛ découpage territorial ninnu ye Tombouctou, tawudeni maaw sigibaw y'a jira k'a fɔ olu na tawudeni yɛrɛ de kɛ a damana yɔrɔ ye, ma foyi tɛ sigi yen n'a ma kɛ ni arabu dɔrɔn ye. Limanaw olu ka wulikajɔw la dɛ, k'u sɔmina Uldu Sidati la ko a ye u janfa o baara in kɔnɔna la. U kun kalenkan ye ko maa maa bɛ yen ko o senyera o janfa in na, limanaw k'u na ko latɔn o la. Yɔrɔ o ye ko ye ko min ni o kan ka maa sɔn hakili la, nka limanaw Uldu Sidati a falen min kɛra nin ye ko a bɛ dankariba de kɛ bɛn ko la Mali kɔnɔna la yan. Bɛnka sɛbɛn min bolonɔ bilala n'a daminɛna Algérie kana laban Mali kɔnɔ yan, accord pour la paix et la réconciliation, Uldu Sidati ye a cɛ belebeleba dɔ ye, ale de ka wulikajɔ ka bon a la kosɛbɛ, bɛnka sɛbɛn in walasa maaw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. O kɛra sababu la diɲɛmaa ye a ka fali kɔn kosɛbɛ, k'a daminɛ Faransi la ka taa l'Américain jamana, ka taa min ye diɲɛ kɛla tɔnba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko Uldu Sidati ka fali min ye nin ye ka ni kɛnɛ karaba, limanaw ko a bɛna dankari kɛ bɛn na Mali kɔnɔna la yan nɔ. Kuma ye nin ye, an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, ale indépendant kelen in na, limanaw ko ni ye jateminɛ kɛ hôteltigi minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni COVID-19 na furadama ni sisan cɛ coronavirus bana, yɔrɔ dunan minnu bɛ bɔ, maliden minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na, olu caman bɛ yen a waati la gouvernement kun ye olu ka nani o fɛn fɛn bɛna k'u kalifa a l'hôtel ninnu kɔnɔna la yanni u ka sɛgɛsɛgɛliw cɛ ka taa u ka bɔyɔrɔw la. A dunan minnu bɛna limanaw ni u bɛ taa kalifa a l'hôtel ninnu na, hôtel 18 ɲɔgɔnna de bɛ yen bi, u y'a jira k'a fɔ o bɛnkan min tɛmɛna olu ni gouvernement cɛ, nafolo kasabi dɔ bɛ yen bi min kan ka sara u ye, hali sisan nafolo in a ma se ka sara, a bɛ t'i jɔ miliyari 2 a n'a kunkanfɛn de la. O la sa hôtel 18 a b'o jate de la, nka u ko olu na jamana wele bɔgɔ jeninen kan, k'a jira k'a fɔ bɛnkan min tɛmɛna u ni jamana cɛ
limana halsa ko benkan a gouvernement kon tiga conflit ulula sango chamanje fanga mi yere an kunani wati na ka bi mi Ibrahim Bokar Keita alika fanga wati limana ale de kunye ni l'hôtel Damadota ka fo ko ka mauma be kribina Mali konnala yan ni jamana wula kata adenw no fe kana u ka sɛgɛsɛgɛ u bi bila a l'hôtel kofɔlen nun de la ka u sɛgɛsɛgɛ yanu ka taa u jabalaw la yɔrɔ o musakantante gouvernement ye layidu min ta hali sisan layidu in ko a ma bɔ a sira ma olu kɔni ka juru bɛ gouvernement la nka juru in sen tɛ ka sara fɔlɔ dɛ l'hôteltigiw kɔni ye bɔda min sɔrɔ nin ye limanaw yɔrɔ covid-19 nane a ye baara caman tiɲɛ olu yɛrɛ ye u ka baarakɛla caman bila ka sababu kɛ nin gɛlɛya ninnu ye wa a ye dadigi yɛrɛ kɛ cakɛda min na kosɛbɛ o ye l'hôteltigiw de ye n'a fɔra olu bɛ o gɛlɛya kɔnɔna la limanaw ko u ka juru min bɛ gouvernement la n'o bɛ taa i jɔ miliyari 2 ani miliyɔn 400 kunkanfɛn na gouvernement fana sen tɛ k'o sara o k'u bɛ hakililajigi kɛ cɛmancɛ fanga maaw u ka wari in sara n'o tɛ ko limanaw olu ta kan sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka t'u ta ɲɛfɔ ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba Fm. Ni an tora kunnafoniw lakali la limanaw kunnafoni di sɛbɛn min bɛ ni o ye les échos welewele ye ale y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kalata min bolodalen don san 2022 natɔ in na M5 RFP limanaw k'u na bɛn ko la wa ka maa kelen sugandi k'o k'u ka cɛbɔ ye u na bɛn kelen na wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye k'a sababu kɛ M5 RFP bɛ ka kuntilenna min b'u bolo bi limanaw ni ala ma jan kɛ M5 RFP ta tɔ laban bɛ taa kɛ doloni kujan ye ka ko daminɛ yaga ka taa laban min ye ko wɛrɛ la o la sa ni jateminɛ kɛ jɛkulu min filɛ nin ye ni olu de ye Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga bin limanaw o jɛkulu a waati la u kun faralen don ɲɔgɔn kan fanga kun b'u la kosɛbɛ maa min kun bɛ u ɲɛmaya la o ye Imam Mahmud Diko ye politiki maa tɛ politiki maa ye diinɛ ɲɛmaa tɛ diinɛ ɲɛmaa ye a bɛɛ lajɛlen kun bɛ ale M5 RFP in kɔnɔna la fanga kun b'u la kosɛbɛ limanaw kabi u ka wulikajɔ ninnu a laban nana kɛ sɔrasilakaw olu de ye fanga ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilila don sɔrasiw nana fanga ta olu nakan kuma duman min kun b'u da limanaw ko olu nana u ye jamanadenw ka baara tɔ de dafa baara na kɛ bɛɛ lajɛlen senna don a la nka an bɛ don min na i ko bi limanaw min bɛ senna o ye ko wɛrɛ ye M5 RFP k'olu janfara olu ye baara min kɛ sɔrasiw nana u ka baara ka a kɛ u bolo i b'a fɔ ko an sigilen an ɲɛ b'a la an bolo t'a la ɲininkali damadɔ bɛ yen les échos maaw kɛlen don k'o kɛ k'a jira k'a fɔ M5 maaw limanaw u n'u ka baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ yen u n'olu na fara ɲɔgɔn kan wa walima n'i ye jateminɛ kɛ Mali kurako min fɔra nin ye limanaw n'a fɔra ko o ka jɔ o bi ɲininkali fana bɛ senna politiki maa dɔw bɛ yen minnu ni diinɛ fari tun b'olu kan bi olu ye diinɛ fari bila pewu limanaw ka fari wɛrɛ ta M5 maaw bɛ nin yala kɔnɔna la u sen tɛ ka kuntilenna kelen sɔrɔ u yɛrɛ la a tɔ tora maa damadɔ minnu ye ni olu kalenkan ye ko u na M5 ka kɛlɛ k'a tɔ lase sabu ko kɔ mɔna min kan jɛgɛ ma tila o kan yɔrɔ maa damadɔ b'u ka kulu in kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni o ye politiki maa jolenw ye Modibo Siribe b'o la Maître Mundaka Tall b'o la limanaw yalima k'u nana u na sɔn wa ka fara ɲɔgɔn kan ni maa damadɔ ninnu ka maa kelen sugandi u cɛ la u ka se ka M5 yɛrɛ tɔgɔ jɔyɔrɔ fa jamanakuntigi kalata nɔtɔ ninnu na limanaw n'o dun ma se ka kɛ n'u ma bɛn ka maa kelen sugandi M5 a ka cili min fɔra limanaw cili ko o y'a ko yɛrɛ kɛlen siga foyi t'a la i Sanogo ale de ka fasiri nin ye limanaw an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM. Ni an tora kunnafoniw lakali la limanaw kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye les échos welewele ye ale y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kalata min bolodalen don san 2022 natɔ in na M5 RFP limanaw k'u na bɛn ko la wa ka maa kelen sugandi k'o k'u ka cɛbɔ ye u na bɛn kelen na wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye k'a sababu kɛ M5 RFP bɛ ka kuntilenna min b'u bolo bi limanaw ni ala ma jan kɛ M5 RFP ta tɔ laban bɛ taa kɛ doloni kujan ye
ka ko damne jaga ka taa laban min ye ko wɛrɛ la wala sa ni jateminɛ kɛ jɛkulu min filɛ nin ye ni olu de ye Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga bin limana o jɛkulu a waati la u kun farale don ɲɔgɔn kan fanga kun b'u la kosɛbɛ maa min kun bɛ u ɲɛmaya la o ye Imam Mahmud Diko ye politique maa tɛ politique maa ye diinɛ ɲɛmaa tɛ diinɛ ɲɛmaa ye a bɛɛ lajɛlen kun bɛ ale M5 RFP in kɔnɔna la fanga kun b'u la kosɛbɛ limana kabi u ka wulikajɔ ninnu a laban nana kɛ sɔrasilakaw olu de ye fanga ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilila don sɔrasiw nana fanga ta olu nakan kuma duman min kun b'u da limanaw ko olu nana u ye jamanadenw ka baara tɔ de dafa baara na kɛ bɛɛ lajɛlen senna don a la nka an bɛ don min na i ko bi limanaw min bɛ senna o ye ko wɛrɛ ye M5 RFP k'olu janfara olu ye baara min kɛ sɔrasiw nana u ka baara ka a kɛ u bolo i b'a fɔ ko an sigilen an ɲɛ b'a la an bolo t'a la ɲininkali damadɔ bɛ yen les échos maaw kɛlen don k'o kɛ ka jira k'a fɔ M5 maaw limanaw u n'u ka baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ yen u n'olu na fara ɲɔgɔn kan wa walima n'i ye jateminɛ kɛ malikurako min fɔra nin ye limanaw n'a fɔra ko o ka jɔ o bi ɲininkali fana bɛ senna politique maa dɔw bɛ yen minnu ni diinɛ fari kun b'olu kan bi olu ye diinɛ fari bila pewu limanaw ka fari wɛrɛ ta M5 maaw bɛ nin yala kɔnɔna la u sen de ka kuntilenna kelen sɔrɔ u yɛrɛ la a tɔ tora maa damadɔ minnu ye ni olu kalenkan ye ko u na M5 ka kɛlɛ k'a tɔ lase sabu ko kɔ mɔna min kan jɛgɛ ma tila o kan yɔrɔ maa damadɔ b'u ka kulu in kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni o ye politique maa jolenw ye Modibo Siré b'o la Maître Mundaka Tall b'o la limanaw yalima k'u nana u na sɔn wa ka fara ɲɔgɔn kan ni maa damadɔ ninnu ka maa kelen sugandi u cɛ la u ka se ka M5 yɛrɛ tɔgɔ jɔyɔrɔ fa jamanakuntigi kalata nɔtɔ ninnu na limanaw n'o dun ma se ka kɛ n'u ma bɛn ka maa kelen sugandi M5 a ka cili min fɔra limanaw cili ko o y'a ko yɛrɛ kɛlen siga foyi t'a la i Sanogo ale de ka fasiri ni limanaw an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM ayiwa an bɛ kunnafoni kuncɛ teliyala waati yɛrɛ kama limanaw ni soir de Bamako ye limanaw a jirala k'a fɔ ɲina hiji a kunkan bɔra dɛ hiji 2021 ko covid-19 ale fana senba kow la a jirala k'a fɔ waati min ni o dira hiji talaw ma min ye mars kalo tile 31 ye ko a bilala ka taa fo avril kalo natɔ in na n k'a fɔ mai kalo natɔ in o tile 31 san 2021 ni kuma fɔra maison di haji ɲɛmaaba Abdul Fata Sise ale de ye ɲɛfɔli min kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye fo ka taa se mai kalo tile 31 natɔ in ma tɔgɔ sɛbɛnniw kɔni bɛ to sen na maa minnu bɛ fɛ ka taa hiji la sango yɔrɔ hiji ma se ka kɛ k'a sababu kɛ coronavirus bana ye limanaw min ye magan jamana ye maa minnu bɛ u ka masabulon kɔnɔna la olu dɔrɔn de sera ka taa hiji kɛ sango san 2020 nka ɲinanta in san 2021 magan jamana marabaw n'o y'u ka masaso ye u ko ni ye maa ye hiji kɛnɛ kan o b'a sɔrɔ i kɛmɛ ka coronavirus a boloci kɛ i ta kan o y'a sɔrɔ i ye boloci kɛ Mali dun ta la yan limanaw a jala k'a fɔ an ka jamana a bɛ boloci la a jala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bolo kan ka ci o bɛ dan maa minnu ni olu si janfara san 60 ka taa o sanfɛ ani kɛnɛya tigilamaw jamana faamaw u kan ka min kɛ sa o de ye ka maa bɛ yen ko e sen kan ka don hiji la ka se ka bɛɛ lajɛlen lajɛ u bolo ka se ka ci cogo min na n'o tɛ magan jamana kɛmɛ ka nin min fɔ nin ye ko i tɛ se ka taa hiji la ni bolo ma ci a dun dɔw bɛ taa hiji la an ka jamana kɔnɔna la yan a fɔra ko maa minnu bolo bɛ ci o t'olu maaw cɛ la a ka kan a ko in ka lajɛ ɲina hiji ko a fana kana kɛ i n'a fɔ sango ta limanaw e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan soir de Bamako aw bonya bɛ kunnafoni la Amadu Jalo ye kunnafoni lase an ma Bukar Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe olu lakalili kɛnɛ kan a k'an bɛn ni Ala sɔnna aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la